Salamu alaikum, mama. Alaikum salam. Ne kelen tɛnɛmuso. Naam. I Kuyate. Nse. I kokoba ni banta ma. I dɔgɔrɛ. Ayiwa, mama, Naam. koba lawulila tugun Abidjan. Ah. Wallahi, koba lawulila dɛ, mama. I dɔgɔmuso ka anniversaire mondial de bɛ ka kɛ Abidjan. Ah. Le 26 de ce mois là. Inch'Allah. I ka lɔn ne ka ye ne yɛrɛ mɛnna ma s'i fɛ yan. An to ka ɲinata daminɛ faniko le la. Mais an nana ye bonya bɛ manden, bonya masegi bɛ manden. Ni ne ye Safi ka anniversaire kɛ, n ma na bonya di Kumajan Kuyate ma. Wallahi, ne bɛ kɛ fisiriwale ye. A fɔ ko Parce fa que kun- mun a na fɔ ko fa kun ma fa bɛ ban. A fɔ ko fa kuma. Ne tɛnɛmuso le b'i ye. Na ne tɛ sa. A fɔ ko fa kuma Bon, fa kuma ca. Voilà. I m'a faamu, parce que ne tɛnɛmuso le b'i ye et puis k'a yira duɲa bɛɛ la i badenma le Safi ye. An bɛ wagati min na, mɔgɔ min bɛ i affiché n'i ye, a mɔgɔ man ca. Ne ko le f'i ye k'i ka farin, mais i tɛ hypocrite ye. N'i bɛ ko min na, i b'a la, mais n'i tɛ ko min na fana, i t'a la. Donc ne tɛnɛmuso, ayiwa, fani bonya filɛ k'a d'i ma i dɔgɔmuso ka anniversaire la, inchallah, le 26, a bɛ kɛ Treichville. Donc kuma jumɛn b'i bolo k'a Ala fɔ? k'a kɛ si ye. Amina yarabi. Ala k'a kɛ kɛnɛya ye. Amina yarabi. Ala k'a kɛ nafolo ye k'a di a jɛtigiw ye. Yarabi, amina yarabi. Et je disais toujours que Safi est ma petite soeur. Donc, ma boli Safi kɔ dɛ. A bɛ ten. Ma boli a kɔ dɛ. Wallahi, tiɲɛ don. Elle est ma petite soeur. I y'a fɔ. Sira dɔ de fɛ. O ye tiɲɛ ye. N'o ye Numutɛnɛ Jabatiya sira ye. Wallahi, sanfɛ bɛ bin tuba kan. N'o ye Mamu Jɛmani ya sira ye. Fewu. N'o ye Seku yɛrɛ ye, Seku ya sira ye. Fewu, Seku Jabate, wallahi. Seku Jabati de tun bɛ ne ka jɛnbe fɔ. Fewu. Ala ka hinɛ mamu mamu na. Amina yarabi. Mamu tun bɛ to k'a fɔ e Kunba, i tɛ n dege Yagba la. yagba la. Allah. N k'i bɛna se yagba la. Eh, Allah. Accent b'i le da, yagba ni accent de bɛ taa. Ni accent t'i da, i tɛ se ka yagba. O ye tiɲɛ ye. Donc ele k'i dusu suma, an k'a to numu tɛnɛ bolo fɔlɔ. A bɛ ten. Après e bɛ na. A bɛ ten. Ne ni a kɔrɔmuso de taara Afuta. Naamu. 89. Kabako. Kojene. O tɛ bi ko ye. Donc n'a yɛrɛ fɔra sa ko ne ye ɲɛna ta, ne bɛ Safi ta parce que elle est ma petite soeur. Wallahi, i jabe Kuyate. Voilà, je suis pas hypocrite. Ouais, je le sais. Non, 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 ne dusu ka bon hypocrite ya ma. Ouais, Kuyate muso bɛɛ bɛ ten. Ouais, i bɛ ko dɔ de kɛ ne la, a bɛ ne tɔɔrɔ. Et puis ne bɛ n ta fɔ, a banna. O ye tiɲɛ ye. Ni ka ne comprendre dɔrɔn, i ni ne tɛ kɛlɛ, ne ni mɔgɔ tɛ kɛlɛ. Wallahi, a bɛ ten. I ma ɲa ya, ne ni mɔgɔ tɛ kɛlɛ. Ni ka ne comprendre dɔrɔn, i ni ne tɛ kɛlɛ. Ni ka ne ka jo di ne ma dɔrɔn, fɛn min ne bɛ k'i ya jɔn ye. O ye tiɲɛ ye. Mais ne jo bɛ ko la, i bɛ ban ka ne ka jo di yan, o de bɛ ne sɛgɛn. A bɛ ten. Safi ye ne dɔgɔnin de ye. Safi sɔnna o, elle est ma petite soeur. Eh, Allah. A ma sɔn o, elle est ma petite soeur. Kabako. Saya le ka ne ni numutɛnɛ fara. Wallahi. Saya le ka ne ni mamu jɛman fara. Tiɲɛ don. Hali sini sɔgɔmada la, numutɛnɛ dɔgɔmuso filɛ Treichville ko Mayi. Eh Allah. Tiɲɛ don. A siyɔrɔ n'a teriyɔrɔ filɛ nin ye. Eh Allah. Ka taa fo Kita f'u ka lu kɔnɔ. O y'a dan ye. Han? O y'a dan ye. A birinkɛ ma a borinkɛ ninnu, n b'o bɛɛ lɔn. Ka taa Kisima ma, ka taa bila Fakoroba la, ka taa bila lutigi la. Ayi, o ye lɔn, o ye lɔn dan ye. K'a fɔ o ye lɔn dan ye. Voilà. Fakoroba ka dunun fɔ, ka dunun fɔ Buwake fo ka muso ni a la. O kɛla an ɲɛna Buwake. O y'a dan ye. Donc Safi ye n dɔgɔnin ye. Jeli Musa, n taara Kita. N taara Numutɛnɛ fa fo Bɔya. Jabate. Kabako. N ka Safi fa ye ɲana. Eh Allah. Kabako. Donc Jeli Musa. Ala ka hinɛ a la. Amina yarabi. Ala ka kiyama nɔgɔya an bɛɛ ye. Amina yarabi. N'a fɔra ko ne dɔgɔnin ka sandiya bɛ kɛ. Wallahi, santiya mondial n'a fɔra mɔgɔ min kɔ. Inshallah. Ni surprise kuma tɛ kɛ madame ma. Inshallah, inshallah, inshallah. Surtout N'Ala sɔnna. Surprise bɛ ko n'u la. Hey. An bɛ yen. Treichville ka ye bɔ dɛ. Hey. Treichville. Ah. Hey, a danna. Treichville. Adjamé. Ala sago aw bonya b'a la. Treichville ka bɛɛ bɛɛ wulila ka na ne baden ka sandiya la. Mashallah. Abɔbɔ ka bɛɛ wulila. Adjamé ka bɛɛ wulila. N ko A sandiya ɲɔgɔn tɛ. N'a fɔla mɔgɔ min kɔ dɔrɔn, san yɛrɛ t'a la k'i to yen. A banna. Donc maman, e ye Kuyate ye, mais ne tɛnɛmuso ye, n tun bɛ fɛ i ka foli ladi Abidjan jeli bɛɛ ma, i ka bɛɛ bonya don a la. Abidjan jeli bɛɛ bonya bɛ min na, k'a ta Abobo ka taa bila Anyama, Treichville, Koumassi, Port-Bouët, Marcory, an ma yafa jeli si kɔ, parce que jeliko de don. Walayi. An bɛ taa dɔrɔn, an bɛ taa ɲɛnajɛ, an bɛ taa ɲɛnajɛ. N'o bɔla yen, an bɛ sɔrɔ ka Safi ka concert organiser. Inshallah, ni Ala sɔnna. N'a ka diya masa. Ee, kabako, kabako, kabako. An bɛ Safi ka concert, an b'o fana organiser. Mashallah, ni Ala sɔnna. Inshallah, ka sara Ala la, ka sara kira la. Fɛn fɛn ko bɛɛ se bɛ Alahu taala de. Walayi, walayi, o tiɲɛ ye. Ala sɔrɔ jeliw bɛɛ bonya b'a la, jelicɛ o jelimuso. A Sango ka concert sera dɛ. Anniversaire. Ala k'a kɛ concert ye. Amina.